Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Festival Giria de Volaille nenia tako foloi kama mafon nyalama anu ujeni chiew kamiu pigeon lokulubau tongonou kono sogontu dugu fata se kai anani wonauma abara bela jelen labena association tom dollar AMSTD ani radio kleduka barakenyuwa konnala intako foloi abedamne novembre kalo tule mugani woro ka fori atli bisaba Samba fla ani mogani duru terrain shaba min fleni lafiabu a yoro manja monument kabral o yere la aw muniye kama ma fen marabagaw ye aw muniye kama ma fen tobi bagaw ana jeni bagaw ye shieje naw na nyonaw aw kana sigi toshila awe aw bolo fon lakodon kana aw togosebe nyogon kumben bele baina na ankoma festival Giria de Volaille ni aw mo be kuna funu wala aye wele yite 76 42 42 02 Walman 65 88 72 76 Placasma au Teremani Ayewili Jona kana ausgiro mamine ni festival Giria de Volaille denfaya minan sigilimbe cheba min koro oye shaka aliseni kamaraye président délégation spéciale communicatif kono a dembaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadeu festival Giria de Volaille nabe kama mafon kofo ni atako foloi akona to tokoshila ningala kale awiye au bisimila hotel Lafia la niko hotel Lafia wulika ñoo bolodale do walasa aw bi se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. En Balma, on y est qu'on a folié Kabo, commission des agences du voyage du Mali.
Mali agent de voyage wa commission ba ku ba ni malien bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini malien bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Filɛbaw ni an lamɛnbaw Bamako cɛ n'a muso Mali kɔnɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma maa minnu sɔgɔlen don jani na bi sɔgɔmada in na k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen na aw bisimila an ka kunnafoniw kɛnɛ kan sɔgɔmada in na
maa min bɛ ka se ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw k'a ye k'aw to diɲɛ fantan ani naani o ye Falaye Keyita ye. Bamakɔ kunungo citerne 200 o donna k'a sɔrɔ degun foyi ma u sɔrɔ a baaraw kɛra cogo min an nana an da don la. Citerne ninnu natɔ ka bɔ Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen Bamajuwale kɛbaaw kun y'a lajɛ k'u bɛ ngara da u ɲɛ Buguni yɔrɔ la. Wulikajɔ min kɛra o la sa an na dɔ fɔ o fana ka wolomasiri tabaw ka baara hukumu kɔnɔna na. Yaasa ka se ka maaw ka taa ni ka seginw k'olu nɔgɔya Bamakɔ kɔnɔna na. Maa minnu bɛ yen n'olu ye karitigiw ye i n'a fɔ Ɛriɲono ka taa se a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma Falaye k'u bɛn'u ka kari dɔw di olu bɛna mɔgɔw ta Bamakɔ kɔnɔna na sɔngɔ min bɛ k'u maaw la kosɛbɛ. A yirala sa k'a fɔ ko minisiriso min bɛ transport ko kunna u n'o de bɛ ka jɛ ka baara in kɛ. Baara in Falaye ko karitigi minnu sɔnna k'u ka kari di diyagoya tɛ. Minnu yɛrɛ ye ŋaniya jira k'a fɔ ko k'a di olu kariw de bɛna baara kɛ. Sira minnu kan ka taa an na olu fana fɔ bi. Yaasa hali bi min ye jamanadenw ka taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min minisiriso min bɛ an ka jamana kɔnɔna lakana kunna ale ni maanifinya lakɔlɔsili hukumu kɔnɔna na sa passeport kura a kunfɔlɔw bɔra Falaye. Amusetu Mayiga ale ye maliden ye ale de kɔni fɔlɔ y'a ta sɔrɔ. Kiiri Bunakun kan Musa Mara ko san 2 kaso o dagara ye. Kelen a n'o kɛ siga kɔnɔna na tɔ kelen dɔ in a b'o kɛ kaso datugulen na. A ka sɔrɔdonbagaw ko k'u ma jɛn ni jaabi in ye. U ye wele kɛ cour d'appel la yaasa k'a yira sa kiiri min tigɛlen filɛ nin ye a bɛ se ka kɔkari cogo min na. Min kɛra o kɛnɛ kan an n'an da don la. Nin y'an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔmada in na. Falaye Keyita ne ani Kɛba Jalo sɔɔni san bɛna n'a dɛndɛra kun a bɛ se k'a faamu cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw la. Falaye aw maninkaw de ko an ma ko bɛrɛkɛ tɛ fasa ye dɛ. Kuma in a bɛnnen don ni nin waati in ye dɛ Falaye. Maanifin bamananw ko k'i y'i yɛrɛ de ye. Maa y'i yɛrɛ de ye. I se ye min ye i k'o kɛ Falaye. N bɛ to ka jɛfɛrɛlenin ka kuma fɔ aw ɲɛna yan kuma caman. N ko san tasuma wulilen dugu la. Baganw ani maanifinw bɛ ka girin ka taa ji ta ka taa tasuma fa. Dɔ de ye jɛfɛrɛlenin ye k'e fana sa k'e t'i jɔ an ka tila an ka kow la fɔlɔ wa k'i tɛ bɔ an sanfɛ a ko ayi dɛ ale fana bɛ k'a se de kɛ. N'a taar'i dafa ji la Falaye a nana a y'a k'a la o y'a se de ye. An bɛɛ k'an se kɛ faso ko in na. Anw tɛ Mali bila maa ye koyi. Sabula faso wɛrɛ tɛ anw na Falaye. Ko n'u faamuya cogo hukumu kɔnɔna na ka kɛ n'aw ka maa sɛnɛnenw ye tubabukan na u yɛrɛ ko maaw k'u hakilina fɔ Falaye. Hakilina fɔ tɛ gasi ye o tɛ dasi ye. Nka i bɛ hakilina fɔ k'i faso bila ka min ta o de y'i faso ye. I ye min fusa i faso ye o de y'i faso ye. Ne hakili la an bɛɛ bɛ bɔ du dɔw de kɔnɔ an bɛɛ bɛ bɔ kabila dɔw de kɔnɔ. Maaw kan ka sɔrɔ min bɛ kuma maaw fɛ. Nka Falaye n'i kɛra maa ye maa t'i ladi maa t'i waaju maa tɛ foyi f'i ye e kɛra gɔn kelennabila ye min ka di i b'a kɛ wa i b'a ta i ninkini ka don dɔ la fana. Falaye ne t'a dɔn diɲɛ maaw bɛ ka tiɲɛ min ɲini tuguni. Diɲɛ marabaaw olu ka tiɲɛ ka dɔgɔ dɛ. Falaye anw filɛ kɛlɛ min na nin ye bi Bamancawale n'u ka wale kɛbaaw. Maa min yɛrɛ kunkolo diɲɛ seleke naani y'a dulon Alijulani ko min ye dollar wari 10,000 ye n'o sɔrɔla ko min maa mana se k'a sɔrɔ Falaye k'o bɛ di o ma. O maa kelen n'a ye kaso kɛ Amerikɛnw bolo Irak Falaye o de taara bi k'an k'a fɔ a ma ko Ahmed Al-Sharash. Siri furancɛla fanga ɲɛmaa don. Wa diɲɛ masakɛ tɛ yen belebelew la min b'a bisimila ka b'a Falaye. Tiɲɛ bɛ min? Diɲɛ seleke naani min bɛ k'a ɲini halisa a tɔgɔ b'olu ka bɔlɔlɔ sira kan. Nka hali bi a bɛ taa o diɲɛ seleke naani fana na ka taa kuma. Faama tɛ yen, senkola tɛ yen, jamanatigi tɛ yen, masakɛba tɛ yen, wura tɛ yen min b'a bisimila k'a bɛrɛbɛrɛ k'a lamɛn Falaye.
an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi an kan ka ko caman faamu sa fala ye an ka na dɔrɔn démocratie min nana an fɛ yan fala ye san 1990 ani 49 san an b'a fɔ ko o de ye bɛɛ y'a ye yan o démocratie wolola mun na bi fala ye an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o fana tiɲɛ na dɛ dɔw bɛ ka t'u ka mandat 8nan na dɔw bɛ ka t'u ka mandat 6nan na dɔw bɛ ka t'u ka mandat 4nan na dɔw bɛ ka fanga ta k'u sigi n'a ye kalata ko kuma tɛ se ka f'u ye a dun fɔra ko n'i ye siɲɛ 2 kɛ fala ye k'e k'i sen bɔ maa wɛrɛ kan na o fana tiɲɛ bɛ min k'an ka taa o sira de fɛ dɔw ko ten an k'a kɛ ten an k'a kɛ ten an ka kalata kɛ ten kalata musaka kalata minan kalata sugu a foyi tɛ bɔ anw fɛ yan an bɛ taa bɛɛ san minnu bolo olu de ta y'a fɛn ye wa olu de fana bɛ tila ka na tuguni fala ye ko superviseur min ye observateur a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa olu de bɛ tila k'o fɔ anw ɲɛna tuguni n'olu ɲugunna la ɲugun bɛ k'a la n'olu banna la ban bɛ k'a la hali an ye sariyaso minnu sigi u bɛ kɔn ka pan olu ɲɛ ka jaabi di n'o ye ko min kɛcogo ye o tiɲɛ kan ka ɲini kosɛbɛ dɛ m'a fɔ démocratie ma ɲi dɛ nka anw bɛ min na farafinna yan an k'o jate minɛ a n'anw ka taabolo n'an ka tabiyaw a n'anw ka kow kɛcogow fala ye a n'o tɛ taa anw bɛ bɔ du de kɔnɔ dutigiw de bɛ yen dutigicɛ bɛ yen dutigimuso bɛ yen fa bɛ yen kɔrɔkɛ bɛ yen balimakɛw bɛ yen tɛnɛmusow bɛ yen denw bɛ yen mɔdenw bɛ yen fala ye anw bɛ ten de dugutigi b'anw fɛ yen kabilatigi b'anw fɛ yen musokuntigi b'anw fɛ yen kamalenkuntigi b'anw fɛ yen alimamiw b'anw fɛ yen diinɛ ɲɛmaaw b'an fɛ yen tabiyatigiw b'an fɛ yen nin si tɛ wuli fo n'a tigi sara don min fala ye maa minnu wolol'o kan ka tila ka n'i sigi k'i ka fanga dan f'i ye yɔrɔ i b'a dɔn ko dɔ y'a jɛ dɛ anw ka démocratie na waati anw kan ka nin faamu ka baara kɛ ni nin ye hali minnu yɛrɛ b'a la bi k'an ka girin ko ka taa kalata kɛ fala ye kala bɛ ka ta yɔrɔ min na a y'u lajɛ kɛ mandat 4 8 50 ni 120 ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ k'o de ka ɲi o de ka di maa minnu ka nafolo bɛ don a la ye olu bɛ sɔn o de ma u b'o de kɔkɔrɔma don nka anw y'an yɛrɛ ɲini ka k'an yɛrɛ ye ka sɔn an yɛrɛ ye k'an ka sira ta k'a fɔ k'an bɛ nin de fɛ k'an tɛ ka n'o fɔ fiyewu olu de b'anw nunjuru minɛ cogo min ka d'an ye ka taa n'an ye yen o de la anw ko anw tɛ mali bila maa ye fala an t'a bila maa ye mun na an ka degun olu t'i lajɛ an ka tɔɔrɔw olu t'i lajɛ minnu bɛ girin politiki ko la minnu bɛ girin jɔyɔrɔ ko la olu ta ye dɔrɔn an ka kala ta olu ka don gouvernement national kɔnɔ u ka don gouvernement d'union kɔnɔ u ka charte sigi sen kan u ka bɛnkanw sɔrɔ faso nafoloma duyɔrɔ u k'olu sɔrɔ anw tɔw ka to sira kolonw dɔgɔtɔrɔso ntanya kalan ntanya ji ntanya nɔgɔ ntanya lakana ntanya anw ka to kɔnɔ sa kudayi an kana foyi faamu nka an kan ka nin kow dacogo lajɛ bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na bi o de la nin waati in na maa t'a fɔ ko maa ka ko gɛlɛn ka mɔgɔ sɔrɔ ko a bɛnna fala ye nka a bɛ maa waaju de kojugu ye maa karamɔgɔ de ye anw filɛ degun min kɔnɔ nin ye bi maa t'a fɔ maa ye tuguni bɛɛ y'i niyɔrɔ sɔrɔ a la kabi a bɛ kɔrɔn fɛ ka bɔ kɔrɔn na ka na an ka jamana cɛmancɛ juguw sɔrɔ ka bɔ o la k'an ka jamana bɛɛ sɔrɔ bi fala ye hakili la kabi a bɛ fɛ yen na k'i burannakaw ma se ka si k'u nana k'i ka pilasi ɲini u ye f'a nana b'o la i burannakaw yɛrɛ b'i sɛ o yɛrɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛma tuguni e yɛrɛ tɛ se ka bɔ kɛnɛma sisan a tɔ kɛra i tɛ se ka hali taji yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ i yɛrɛ kan ka i miiri min ka ɲi i ma o ye cɛsiri de ye ka wuli k'i jɔ ka baara kɛ fala ye sira min talen don bi mali kɔnɔ ne m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ nka n'an y'an sinsin ka ɲɔgɔn lamɛn wala fala ye nka ɲɔgɔn lamɛn fana m'o fana kɔrɔfɔ dɛ m'a fɔ ka jɔyɔrɔ di maa ma m'a fɔ ka maa wele parce que mali la yan anw ka ko bɛɛ lajɛlen ni a dugumana de dalen don ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka baara kɛ o kɔrɔ ko ka dɔ ɲini olu ye i b'a fɔ ko maaw tɛ se ka faso jɔ k'a sɔrɔ n'u tɛ gouvernement kɔnɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn o kɔrɔ an ka taa réunion sigi essence sɔngɔw bɛ di taji sɔngɔw bɛ di aw taatɔ so dɔ bɛ di aw ma fala ye o bɛɛ bɛ dɔ de fara an ka degun kan an ka bɔ nin bɛɛ de la anw bɛ sira min fɛ bi fala ye journée nin dɛ musow ka nin dɛ denmisɛnninw ka taa baara kɛ nin si tɛ anw ka baara an bɛ jamana de ɲini fɔlɔ
tobe mun na ngo to ibani ame mingo ola o temps perdu di jamana min kono mogo be ku uda ka bɔ k'u dayirimɛ de ɲini fɔlɔ dayirimɛ ko jamana kelen kɔnɔ a tɛ se k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔ sigilen don bi ye funteni tɔgɔla don ye bi ye fufalan tɔgɔla don ye sini ye yiri tɔgɔla don ye wulu kini tɔgɔla don an bɛ mun fɔ ninnu ye nin bɛ mun ye anw ye ni tɔɔrɔ tɛ n'an kɛlen don k'an tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn dɔ la an ka bɔ a la an ka b'u kɔnɔ a tɛ foyi ɲɛ an ye an mago bɛ mun na o ye ka cɛsiri de kɛ ka baara di denmisɛnninw ma ka kɛnyɛrɛye yiriwa ka sɔrɔ yiriwa ka sɛbɛn sira don mɔgɔw kɔrɔ fala ye an b'o de ɲinina o de la kununko ko minisiriw kan ka bɔ ka taa mɔgɔw lajɛ fɛnw bɛɛ bɛ fo maa la fala ye fo n'i fɛ mɔgɔ y'i ka ko la wari tɛ sanu tɛ a b'a sogo donni min kɛ ka na o de ye maanifinya ye nka hali bi o bɛ ka dɔgɔya n'i ka maa banna ala ka hinɛ la e y'a pɔse ni ye foli k'a dugu ma o e ma ne ka publication bi mali ka se ka wuli k'i jɔ k'a fɔ jamanaw ma ko anw tɛ nin fɛ fala ye an famana k'o ye dɛ an y'a dɔw kɛ nka wolola min na a ma nɔgɔya an bolo dɛ an tilala ka taa yafaw deli nka an k'an pan nin bɛɛ kunna an bɛ mun fɛ sisan an k'o yira fala ye moritani lajɛ mun bɛ yen ko moritani m'o da anw ka jamanadenw kan a tɔ yɛrɛ kɛra ka taa an ka mɔgɔw ɲini fo u ka sow kɔnɔ u ka baarakɛyɔrɔw la ka t'u cɛ ka na u fili frontière la fɛn bɛɛ fɔra moritani ye sabali sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛ i miiri bi bɛ yen sini bɛ yen sisan an ko dɔrɔn k'aw ka baganw tɛ don o kule bɛ diɲɛ fan bɛɛ la u bɛ ka diɲɛ bɛɛ da jɔ mali la mali dun ma fɛn wɛrɛ fɔ fɔlɔ ko baganw de aw bɛ dugu min na a cɛncɛn ka ca n'a ji ni a jisira n'a balo dɔra yɔrɔ ye bɛnkan min bɛ aw ni mali cɛ depuis 1963 san 1963 san fala ye o bɛnkan aw y'o folonkoto sabula nansaraw nana ka na wari di aw ma k'aw k'o minɛ ko ka anw gɛn hali n'a bɛ mɔgɔw gɛn sa a y'a kɛ jamana tɔw ta ye maa min mana kɔgɔji sira minɛ fala ye t'o minɛ ye nka mun bɛ bolola baara la e ka dugu kɔnɔ u bɛ k'u dayirimɛw ɲini e bɛ ɲɛnawoloma kɛ u ka sɛbɛnw b'u bolo u ka papiyew fɛn bɛɛ dafalen a ye fɛn fɛn fɔ u bɛ k'a sara u bɛ ka jamana sariyaw bato nka o bɛɛ la ka t'u ɲini k'u gosi k'u lebu hali kununko dɔ gɛnna ka bɔ moritani fala ye kununko n'an y'an ka bagan yɔrɔ ko k'an ti don parce que an ɲɛ bɛ aw la sira min fɛ basi kununkaw fɛ yen bamanciwale kɛbaaw dalen don n'u ye kɛlɛ kɛ u t'u tugu furakɛ ye a maa kirikara sugu bɛɛ bɛ yen k'an ka sɔn ko an n'olu ka jɛ fana ko ka o fana kɛ e tɛ fɛn ɲɛ ne ye ne bɛ fɛn ɲɛ e kun jumɛn na o la ne tun ko butigi ninnu u tun kan k'u datugulen to de o papiye ko tun yɛrɛ kana k'a la fala in bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna mɔgɔ caman t'a kalama jamana tɛ yen mali kɔnɔ yan min ka jamanaden ka ca ni moritani ye anw fɛ yan tɛ yen sɛbɛn bɛɛ ta i k'a bɛɛ lajɛ olu de ka ca ni bɛɛ ye mali kɔnɔ i b'i miiri o yɔrɔ la parce que aw ka jagokɛlaw ka sɔrɔ bɛ kɛ anw de fɛ yan a bitigi ninnu bɛ sɔrɔ kɛ yan de a jagokɛlabaw n'a tɔgɔtigibaw n'a nafolotigibaw u ka fɛnw bɛ sinsin anw de fɛ yan hali ni tubabu ko k'e k'a kɛ a kɛ ni fɛɛrɛ ye bi baganw bulokera a ye mankan cɛ o tuma don min na n'anw ko k'u ka mɔgɔw ka kasa kuru dun a bɛ kɛ cogo di e ko ko immigration mɔgɔw ko o gɛnni o kama e bɛ ka nin kɛ anw na anw dun b'a dɔn o tɛ Ukraine ambassade dayɛlɛla aw fɛ yen Ukrainiens bɛ ka mɔgɔw dege aw fɛ yen kɛlɛ la olu kɛlɛkɛlaw bɛ na kɛlɛ kɛ anw fɛ u bɛ tila ka taa don aw fɛ yen basi kunu bɛɛ b'a kalama an ye kuma sugu bɛɛ kɛ jamanakuntigi ma foyi tɛ a ma min kɛ n'an fana ye fɛɛrɛ min sɔrɔ fara an b'an bolo o kan dɛ o de la n ko ɲɛmɔgɔw ma a ye décision ɲuman ta dɛ nka an ka maa minnu bɛ dancɛ ninnu na fala ye u k'olu fana kɔlɔsi parce que maa caman ye n wele k'a fɔ an ɲɛna ko in gɛlɛyayɔrɔ yɛrɛ min ye o y'a lawaleyali ye dugu kɛnɛ kan ye sɔgɔmada in na fala ye an b'a fɔ ko ala ni ce an bɛ ala fo sabula an ka taji dɔw sera ka don taji ninnu min ye citerne 200 ye a ye bamakɔ kɔnɔna sɔrɔ falajɛ kununko nin waati la fala ye o y'a sɔrɔ douane mɔgɔw bɛ ka larawulilu kɛ n'u ye parce que sa tɛ kɛ ba y'a ye tuguni ka don dɔrɔn ka taa i ka citerne ka kɛ e sago ye o tɛ yen tuguni mɔgɔw de bɛ don ni citerne donna fala ye mali dugukolo kan kajana do kayi do keɲeba do zewa do
douane tigilamɔgɔ de bɛ sitɛrinin jate k'a bɛɛ da dɔn mun falen no taji la taji min b'a kɔnɔ k'a da dɔn k'a bila ka na OMAP la yan falajɛ douane ka yɔrɔ la fala ye olu fana bɛ tila k'a lajɛ tuguni ka tila ka mɔgɔ daw kan a bɛ taa jigin aw ka dingɛ kɔnɔ yɔrɔ min sura o de baara tun bɛ ka kɛ wa halisa o de bɛ sen na sitɛrinin bɛ taa jɔ min b'a kɔnɔ o da dɔnnen i ka dingɛ nɛgɛ de bɛ don a kɔnɔ k'a sinsin k'a lajɛ ka ɲɛ n'o y'a sɔrɔ min kan ka don n'a bɛ ko a kɔnɔ n'a ma ko a kɔnɔ an bɛ taa n'a tɔ ye o baara de kɛra surɔ o de la mɔgɔw b'a la ko taji nana dɛ taji baara de bɛna yɛlɛmana sisan a bɛna jigin dɔwɛrɛw wulila fana minnu bɛ sira la ka n'ale fana pour que baara bɛ se ka yɛlɛma cogo min n'o tɛ fala y'a lajɛ dɔrɔn kɛ escorte jama lajɛ minnu bɛ taa escorte kɛ hélico drone sɔrasiw minɛnw chauffeur yɛrɛ olu yɛrɛ ka cɛsiri n'u ka timinandiya donc o ka na dɔrɔn k'a fɔ ko ka n'o di ten mɔgɔ dɔw sigilen don Bamakɔ k'o kɔnɔ k'o tilan ten taa fan tɛ dɔ la nafa maa maa bɛ ye bi fala ye i filɛ ka nin baara min ye nin ye tan nin de bɛ taa kɛ bɛɛ ka dingɛ la k'i sɛgɛsɛgɛ min kɛri k'a da dɔn n'i ko a banna ni daluya min i b'o fana bɔ k'o yira a ka lakɔlɔsi olu fana mɔgɔw fana ka kɔlɔsi taji nana kunu o hukumu kelen kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ min sigilen don sen kan fala ye ko fugakɛnɛ bɛ ka fuga kɛnɛya han min ye Famukɛ Kamara ye ani wolomasiri taba minnu b'an ka jamana kɔnɔ bi fala ye dagatigi baw u bɛɛ lajɛlen bilalen don k'u ka jigin u ka taa baara ɲɛɲini u ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa cogo min na waleya minnu bɛ ka bali k'an ka maaw bali ka na ni tajiw ye dugu minnu na mɔgɔw tɛ ka se ka tɛmɛ tuma o tuma u bɛ mɔgɔw disi ka yɔrɔ minnu na ko k'a bɛɛ lajɛlen furan k'a ban pewu hukumu kɔnɔna na sa min ye kɔlɔnjabakaw fɛ ye an ka tajiw bɔlen k'u kunda Buguni kan u kɛlen ka kɔlɔnjaba bila pewu Bamanciwale kɛ b'a dɔn k'u y'u fari filɛ u la fala ye a ma bɔ foyi fɛ tajiw olu kɔni tɛmɛna armée ye kɛlɛ tɔ ɲɛnabɔ u kɔfɛ ye ka baara sigi sen kan ka mɔmɔli fana kɛ o fana kumaw fana cayara tuguni fala ye sabula an ka jamana kɔnɔ yan n'i ye fɛn o fɛn kɛ i k'i sigi k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ dɔ sɔrɔ ka fɔ a la nka laɲini ye min ye armée k'a ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na i n'a fɔ a dɔnnen don ni min ye a bɛ baara kɛ cogo min o de ka gɛlɛn n'o tɛ a tɔ wa kuma ti ban fala ye olu bɛ wo ci nka dɔgɔ de bi jɔ taji a nalen bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ bi alihamudulilayi m'a fɔ a bɛɛ banna dɛ nka maa caman y'a sɔrɔ wa baara tɔ fana bɛ sen na yaasa taji ninnu bɛ se ka sinsin cogo min taji kuraw fana bɛ ka tigɛ olu bɛ se ka na don cogo min na armée ale b'a ka wulikajɔ la fasoden fɛn fɛn bɛ yen n'o hamina ye jamana ka taa ɲɛ n'a ka cɛsiri ye bɛɛ wulilen don k'i jɔ nin baara ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na fala ye sɔgɔmada in na an bɛ nin fɔ sabula min y'an ka jamana ye jamanadenw ka fɔ fala ye wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya don o don Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a jama de ka ca bi an b'a fɔ maa ka maa senkɔrɔma don n'o fala ye maa ko de bɛ maa sɛgɛn an faso kɔni an ka ko fɛ an ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ bi fala ye ɲɛmaya la u bɛ baara la u k'a dɔn k'a fɔ ko an fana sigilen don k'u filɛ ni min ka ɲi o bɛ f'u ye ni min man ɲi an b'o f'u ye fala ye an y'a f'u ɲɛna sɔrɔdasi minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka taa station na a bɛ ka degun se mɔgɔw ma u ye ɲɛmaa n'o ye général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ ye a ye laseli kɛ kunun ko fala ye ORTM télévision so la n'Ala sɔnna a ma a kumakan an bɛna a latɛmɛ waati wɛrɛw la nka a ye min fɔ kuma la o ye k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ maa minnu kama o ye fasodenw ye u ka fasodenw gasi sigi nka ne tun b'a fɛ u ka min fara kuma kan fala ye u tun k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka citerne u ka station filɛ nin ye u ka taa ye kunun ko min kɛra quartier la i b'o dɔn dɔw de taara a kɔrɔkɛ ka polisi a ka sɔrɔdasi fini don ka na k'a bɛna taji ta u y'a minɛ sɔrɔdasi tɛ kɔrɔkɛ ka sɔrɔdasi fini b'a la sɔrɔdasi carte ɲininkara fɛ o t'a bolo ale yɛrɛ ka ko yɛrɛ maaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin ye nin kɛ mun na fala in ka taamasiyɛn de don nin kamalen ale ma taa kɔrɔkɛ ta dɔn a maa ŋaniya jugu mana kɛ don min na dun donc sɔrɔdasiw yɛrɛ k'u miiri u bɛ ka waleya min kɛ bi a kɔlɔlɔ bɛ se ka an lase yɔrɔ min nin ye mɔgɔ ye min ye jamanaden ye
a taara kɔrɔkɛ ka fini don maa ŋaniya jugu mana dɔn ko nin bɛ senna k'a kɛ dɔn an bɛ mun de fɔ sisan c'est pourquoi an y'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka fu siri nin ko in na a mɛnna min ye général ye a bɔra ka kuma sɔrɔ télé la an y'a ka kumakan mɛn an b'a ɲini u fɛ u ka waleya de kɛ waleya min b'a to u fana ka yɔrɔ ka yira u la u ka t'u ta ye u ni jamanaden tɔw kana taa dorogo ɲɔgɔn na sabula a ko kuma cayara kosɛbɛ fala ye ko ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na yaasa taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya Bamakɔ kɔnɔna na yan mobilitigi dɔw sɔnna k'a fɔ k'u b'u ka mobiliw di fala ye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 la ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 11 ma n'o ye 6 heures ka taa se 11 heures ma min ye mobiliba dɔw ye karitigiw olu bɛna munumunu salo kɛ Bamakɔ kɔnɔ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 ma o fana bɛna kɛ baara in na fala ye u ye sira minnu ta sa k'a daminɛ ka bɔ Tour d'Afrique la ka taa Baginda o bɛ a la ka bɔ Sanangɔrɔba ka taa Tour d'Afrique la ka bɔ Tour d'Afrique la ka taa Sanangɔrɔba o bɛ a la fala ye min ye aéroport ka taa place MVS la dugu kɔnɔ min ye Moribabugu ka taa Gabriel Touré rond-point na o fana bɛ a la Kati poste kɔrɔ ka taa Carrefour des Jeunes na o bɛ a la Samaya ka na OMVS la Samankɔ ka taa OMVS la olu bɛɛ lajɛlen mobiliw sa fala ye minnu kan ka o baara kɛ minisiriso min bɛ an ka jamana mobiliko kunna n'o ni fɛnw bɛ baara kɛ maa minnu bɛ sa n'olu kɔni kan ka mobili 5 o de bɛ o bɛna bila Baginda ale ni Tour d'Afrique ka fala ye Africa Tour mɔgɔw ye mobili 2 di Somatra ye 2 di Farafina Tour ye o ye 1 di o ye mobili 5 ye mun bɛna bila Baginda ale ni Tour d'Afrique sira ka fala ye Sanangɔrɔba Air Ɲono ale kelen ye mobili 5 di ka bɔ Sanangɔrɔba ka na Tour d'Afrique la Air Ɲono ye mobili 5 di min ye ka bɔ aéroport la ka taa OMVS la dugu kɔnɔ Air Ɲono ale ye 1 di Bani Transport ye 1 di ka bɔ Moribabugu ka taa Gabriel Touré rond-point na fala ye Douanzan Transi ye 2 di Bani ye 1 di min ye Benso o ye 1 di ka bɔ Kati poste kɔrɔ ka na Carrefour des Jeunes na min ye Aka Transi ale ye 3 di Bani ye 2 di ka bɔ Samayakaw fɛ yen ka na OMVS la Benso Transi ye 1 di Sonefu ye 1 di Douanzan Transi ale ye 1 di ka bɔ Samankɔ ka na OMVS la n'o ye Monument de l'Indépendance kɛrɛfɛla ye Bani Monocé ale ye 2 di min ye Stuff Transi o ye 1 di n'i y'a mobili bɛ faralen ɲɔgɔn kan sa fala mun bɛna baara kɛ bi k'a daminɛ 6 heures ka taa se 20 heures ma o ye mobili 27 ye k'u bɛɛ lajɛlen de ye ŋaniya ta k'a fɔ ko minisiri ka nin sigi sen kan a bɛ kɛ sɔngɔ la sɔngɔ min bɛ bɛn mɔgɔw ma fana yaasa o fana ka mobiliw jɔlen kana to a kɔni daminɛna ta u ye nin de sigi sen kan fɔlɔ yaasa mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min nin ye an ka kuma kun fɔlɔ ye bi sɔgɔmada in na yanni an ka kibaruya tɔw walawala. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ne ma. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw aw Fala kunungo min ye cybercriminalité kɔnɔna na Amdalaye ACI Musa Mara ka kiiri jaabi bɔra ka bi kunun tɛnɛ n'o ye octobre kalo tile 27 ye min ye kiiri in yɛrɛ ale kun kɛra septembre kalo tile 29 tɛmɛnen premier ministre kɔrɔ Musa Mara Ibrahim Boubacar Keita ka waati la u ye a ta n'a bila f'a ɲɛna kunun ka kɛ ni cybercriminalité ka nɔminɛli ye ani kiiri kɛli kɔfɛ ko Musa Mara ye kibaruya di kibaruya minnu tɛ tiɲɛ ye a ye fɛnw fɔ minnu bɛ se ka dankari faso ale basigi ni a lafiyali la kununko ntɛnɛn sa u y'a yira sa k'a fɔ ko san 2 kaso ko u b'o d'a ma san 1 kɔni a b'o kɛ kaso datugulen na kelen a n'o k'a ka so lakɔlɔsili o bɛ boli a kan min ye Musa Mara ye sefa wari 100,000 n'o ye 500,000 francs ye a kan ka o sara kiiri tigilamaw ye fala ye n'o ye amande ye min ye tama kelen a fɔ ma ko franc symbolique a kan k'o sara Mali jamana ye n'o ye État ye ko nin jaabi in de bɔra kununko tribunal de pôle économique pour le cybercriminalité la ka ɲɛsin Musa Mara ale nɔminɛli ma a nɔgɔnin fɛ sa a ka sɔrɔdɔnbagaw u y'a yira k'u ma jɛn ni kiiri jaabi ye fala ye Musa Mara yɛrɛ basigilen hakililatigɛlen a ka sɔrɔdɔnbagaw n'o ye maître Muntaka Tali ye a y'a yira sa ko u kɔni bɛ taa n'a ye kiiriso wɛrɛ la n'o ye cour d'appel ye fala ye sabula ni dugumamɔgɔ ninnu ye kiiri tigɛ ta n'a ma diya i ye i bɛ t'i ta da cour d'appel tulo kan cour d'appel fana kiiri min tigɛra ale bɛ don o kɔnɔ k'o fana lajɛ k'o fɛsɛfɛsɛ k'aw ta n'aw bila f'aw ye n'aw ma sɔn o ma a bɛ taa n'a ye sa cour suprême na nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye kiiri 2 min kɛra ale bɛ 1 ta o la ye Musa Mara ale kɔni bɛ segin ka taa kaso la fɔlɔ fala ye sabula juillet kalo tɛmɛnen Mara a kun minɛna k'a bila kaso la mandat de dépôt o kun dar'a kan nka Zena kɔni a yirala k'a sɔrɔ k'a nɔ minɛna yɛrɛ sariya y'a ɲangi o dun y'a sɔrɔ ka ban a ye kalo 3 kɛ kaso la ka tɛmɛ n'Ala sɔnna a ma an na tila ka segin ni kibaruya in kan min ye maître Muntaka Tali ale ka hakilinaw ka se ka olu fana fɔ fala ye kalansow datugulen don k'a sababuya kɛ tajiko ye n'o y'a sɔrɔ bi kalanso ninnu kɔni n'o ye faso ka kalansow ye tubabukalan bɛ kɛ minnu kɔnɔna fala ye yɛlɛmanikaw fɛ yen Bamako Yanfoyila ani Yuwaru ni Burɛmu bɛɛ lajɛlen hakilila tɛ kelen ye dɛ sabula dɔw ko tajiko dɛsɛ t'olu fɛ yen olu kun ka kalan tacogo ka ɲi mun dun na gouvernement bɛ jɛ tacogo la ka nin kɛ k'a sɔrɔ min ye tajiko gɛlɛya in ye a gɛlɛyaba bɛ yɔrɔ min kan kosɛbɛ o ye Bamako Segu Sikaso min ye Moti ani San ninnu kuru de ta ka jugu ko jamana ye marabolo 19 ye ko kun jumɛn na gouvernement bɛ wuli dɔrɔn ko ka se k'o datugu ko kun ka Bamako dulon ka tila ka tɔw k'olu bila baara la min ye école karamɔgɔw ye ani kalan ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo Dr Amadou Jara ale ko k'o ti kɛ ten dɛ ko kalan ye min ye kalankuncɛ kalanw ani san kɔnɔna na waati min bɛ yen n'o ye dɔgɔkun 25 ye o dafali kalanw fɛɛrɛw o ɲɛmaya bɛ gouvernement de bolo ale bɛ jateminɛ kɛ sa k'a fɔ kalan kan ka taa cogo min na a kan ka jɔ cogo min na ko salon ko k'an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ kalan ma daminɛ octobre fala ye k'a taara daminɛ novembre olu y'u sigi ka baaraw de kɛ ka jateminɛliw kɛ a ko bɛ se ka latilen cogo min yaasa dɔgɔkun 25 min kan ka kɛ kalan na denmisɛnninw fɛ u bɛ se ka sɔrɔ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ɲɔgɔndan kilasiw kɔnɔ kuma tɛ zen sanayɛlɛ kalansow bɛɛ lajɛlen bɛ a la a bɛɛ lajɛlen datugulen don ko maa minnu bɛ k'a fɔ sa ko yɔrɔ dɔ ka datugu ka dɔ to ko examen na ko dɔ t'a kɛ ka dɔ to koyi bɛɛ b'a kɛ don kelen o ɲuman ye min ye ko maaw ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ sa u bɛ se ka labɛnniw kɛ cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya min kɛlen filɛ gouvernement fɛ nin ye école karamɔgɔw ko k'a diyara olu ye koyi ko denmisɛnninw dɔrɔn tun tɛ ka dɛsɛ ka na koyi olu yɛrɛ tun tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko in na tuguni nka u y'a yira sa ko gouvernement ye min fana kɛ n'o ɲɛna kosɛbɛ fala ye u y'u wele fɔlɔ olu école karamɔgɔw n'u kumana fɛɛrɛ mun b'u bolo u y'o da yira gouvernement na degun mun b'olu yɛrɛ kan u y'o fana fɔ gouvernement ye ko gouvernement sɔnna ka sɔrɔ u ta ma ko wa hali sisan fana ko gouvernement kɛlen don k'a fɔ sa san yɛrɛ programme a bɛ se ka yɛlɛma ka bɛrɛbɛn cogo min
ko ekɔli karamɔgɔ b'o baara fana na k'o ye ko ye min jaru ye o bɛnn'u ma sabula u y'u bila u ka bonya ale minɛn kɔnɔ baara kɛcogo ɲuman o taali la ɲɛfɛ ko o jaru ye kosɛbɛ fala ye bangasikaw fɛ yen nɛgɛso dɔ bɛ yen ko a bɛ boli nka a bɛ f'i ka batiri charger kuran na de ale nɛgɛso in a kɔni tun bɛ ka manja kosɛbɛ bangasikaw ye dɛ nka nɛgɛsonin degun nana kɛ mun ye kuran yɛrɛ ti bangasi kɛmɛ sarada la yɔrɔ 99 kuran tɛ yen bi bangasi yɔrɔ caman bɛ yen nɛgɛso in a tun bɛ ka diya u ye kosɛbɛ sabula a b'u ka ciw teliya nka kurantigɛ min filɛ nin ye ko ye nɛgɛsonin mangoya bi a fana ni nɛgɛso tɔw bɛɛ lajɛlen olu ti kelen sabula n'ale ma batiri ma charger kuran na ale tɛ se ka taa ɲɛ nka ko k'a lajɛ sa fɛɛrɛ ka sigi sen kan kuranko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na bangasikaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen ka biennale ɲɛbila baara kɛ fala ye min ye sibiri tɛmɛnen Yorodi Sahel ale cercle ye ɲɔgɔn sɔrɔ Jema b'o la Bema min ye Turungume ani Yoro yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen olu bɛ ɲɔgɔn dan na min ye Solo de Sa ye ka taa se Caciribɔ ma ani orchestre ani an ka laadala fɔlifɛnw olu bɛ ɲɔgɔn dan min sen na baara in kan ka kun cɛ juma nata ni jaabi bɔli ye o kɔfɛ sa u n'u ka labɛnw kɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka taa tumutukaw fɛ ɲɔrɔn ale ka turupuladenw u bɛ se ka taa cogo min na ka ɲumanw sugandi donbolo fana kɛra n'o ye balo di donbolo ye ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na sajolakaw fɛ yen min ye maa 91 ye maa lakɔrɔw maa 26 bɛ o la minnu si kɔrɔbayalen don kosɛbɛ personnes âgées don olu fana bɛ a la waleya in kɛra sibiri tɛmɛnen bonya bɔra maa min yɔrɔ sa o ye sanubɔ yɔrɔ ye n'o ye sajola ale semos SA ye u ko nin waleya in bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ni kɛrɛfɛden hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka dɛmɛ don olu ma halisa balo di ta na sira fɛ personnes âgées hali bi fala ye burɛmukaw fɛ mois de la solidarité n'o ye ɲɔgɔn ni kɛrɛfɛden kalo kɔnɔna ye u ye donbolo kɛ burɛmu fana kaw fɛ yen baara in kɛra sa kari tɛmɛnen min ye malobɔrɔ 10 ka taa se maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye maakɔrɔw ye burɛmu kɔnɔna na u y'o di olu ma mairie ale ni maire danga préfet danga olu bɛɛ lajɛlen de jɛra ka nin baara in kɛ ka ɲɛsin maakɔrɔ minnu bɛ burɛmu kɔnɔ k'o bonya ta ka ɲɛsin olu ma n'o ye malobɔrɔ 10 ye 50 kilo o de dir'u ma tulu ni kɔgɔ ni maɲɔgɔlɔn tɔw bɛɛ lajɛlen k'o fara a kan k'u fana ka o minɛ u ka personnes âgées a tɔnɔ dɔ filɛ nin ye fala ye sifin minnu bɛ kulukorokaw fɛ yen olu tun ye ŋaniya sigi sa k'u na joli di kɛ fala ye baara in kɛra sibiri tɛmɛnen kulukorokaw fɛ yen a yera k'a fɔ sa k'olu kɔni tun bɛ ka joli a bɛ fɔ min ma sa ko a pɔsi n'o ye jolibara 60 o tun bɛ k'o ɲini nka ko bɛ taa kuncɛ tuma min fala ye anw minnu joli ma ye anw bɔra a la o ye 28 de sɔrɔ 60 tilancɛ yɛrɛ ma se ka sɔrɔ n ko joliko kuma in a ma nɔgɔn dɛ maaw bɛ fɛn minnu ta yɛrɛ fɛn kirikara minnu ta bi fala ye ani bana minnu fana bɛ dɔw joli fana na o y'a ko gɛlɛya sifinw ka tɔn ɲɛmaa min bɛ kulukorokaw fɛ yen a ko k'olu kɔni se kɛra nin ye nka u kun ŋaniya ye ka se ka 60 de sɔrɔ ka di kuma tɛ nin waati in na u ka dɔgɔtɔrɔso mago bɛ o la u kɔni y'a jira sa ko a ko ma tiɲɛ ko ni ala sɔnna a ma u se fɛn o fɛn u na dɔwɛrɛ kɛ tuguni marabolo tɔ minnu bɛ kulukoro n'a lamini na u na se olu fana ma k'a lajɛ baara in a bɛ se ka timɛ cogo min nka min ye CCRF maaw ye u y'u fo ko ye fala ye joli tɛ sɔrɔ o joli tɛ sɔrɔ dɛ n'an bɔra kulukoro an bɛna Bamako passeport kurani n'o ye e-passeport ye fala ye ale kurumokarili baaraw kɛra kunungo polisi directeur général ba n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ale ka bolofara min bɛ yen n'o sigilen don passeport dilan kama n'o ye ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛla sɛbɛnw ye olu ye kurumokarili kɛ kunungo u ka centre min bɛ yen sisan ni ale bɛ passeport dilan k'an ka jamana kɔnɔ fala ye yɔrɔ courage ɲɛnɛmaba jɔlen don u ye yaasa u ka se ka baara in kɛ ko ɲɛmaaya sa aw tun bɛ maa min bolo an ka jamana kɔnɔ minisiri min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna n'o ye Dawudu Ali Muhamedini ye min ye nin baara in ye n'o ye passeport kura in ye ale kan ka kɛ cogo minnu na sa ka kɛ ni jamana ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen taw ye ko baara min na tali kɛ o la biométrie do fala ye min ye PC o de bɛ don a kɔnɔ baara in sa a kɔni subahana mansinama don kosɛbɛ sabula a b'a to sa e kɔni i kununko f'i bi a bɛɛ lajɛlen de bɛ bila PC kɔnɔ ka sɔrɔ k'o sɔɔri i ka passeport in ale kɔnɔna na min ye e-passeport in ye fala ye ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na bi ale de bɛ sen na n'an mara cogo tɛ min na falencogo tɛ min na bi na diɲɛ kɔnɔ o ye ale ye wa a taama sira fana o fana ka nɔgɔ kosɛbɛ o la sa maa minnu bɛ baara kɛ u ye bɛɛ lajɛlen wele polisi ɲɛmaaw
ministre so mɔgɔw yɛrɛ maa minnu bɛ n'olu yɛrɛ kan ka baara kɛ n'o ye sécurité maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen wele sa kun fɔlɔw k'olu bɔ maa bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ ka se ka o ye anw minnu kun y'an ka demandiw da u ye anw fana wele nka namara kɛra ye ne ta ma bɔ min ye Amisatu Mayiga ye ale ta bɔra ka d'a ma Fala ye contrôleur général de police Cheikh Keita n'ale police de frontière ɲɛmaa ye a ye jamana ɲɛmaaw fo hakilina ɲuman ni miiri ɲuman na sabula Zeyi Fala ye passeport ko tɛ taa kɛ jamana wɛrɛ la koyi a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ an yɛrɛ fɛ yan wa a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maliyɛnw fɛ u n'u dɛmɛbagaw n'o ye chinois ye min ye sécurité directeur ye n'o ye Sulemani Traoré ye olu minnu yɛrɛ ni chinois bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ a ko nin wa ko yɔrɔ yɔrɔ ka jan ko an k'a yira ye ko nin kɔni Mali yɛrɛ tun bɛ ka min ɲini passeport ko la Fala ye k'o de filɛ nin an bolo maa fɔlɔ min bɛ sa n'o y'a ta sɔrɔ n'o ye Amisatu Mayiga ye a nisɔndiya kojugu a ko est-ce que passeport in yɛrɛ ale tɛna kɛ a ka sagosila ye sa wa sabula ale y'a ye cogo min nin hakilina in ka ɲi kosɛbɛ kuma tɛ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen de kan ka nin fana kɛ ka kɛ ni laɲini min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ passeport in sa a dilen min filɛ nin ye Fala ye n'i kan k'a sɔrɔ i kan ka sɛbɛn minnu di k'u bɛna na communiqué kɛ olu ka don nataw la ministre Dawudu ye polisi baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ polisiko hukumu kɔnɔna na polisiya hukumu kɔnɔna na n'u bɛ nin baara in kɛ min ye passeport in ye Fala ye anw n'anw ye passeport ordinaire ye o bɛ yen passeport de service bɛ yen passeport diplomatique bɛ yen aw t'o la dɛ o ya ale olu de di dɔtɔ filɛ nin ministre ma nin ye parce que bɛɛ lajɛlen fana bɛ n'a danw bɔlen ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw kɛcogo la sabula sisan ni e ye ministre ye e tɛ se ka taa jɔ aran na don o don i n'a fɔ anw i taatɔ dugu la donc jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o passeport fana bɛ yen e nana dɔrɔn e kɔni on zone directement toi e ti maa tɛ e ma fiɲɛya a ka fisa dɛ nka ale de se ka di bɛɛ de ma Fala ye kɛnɛ ka ye polisi directeur n'o ye Sukone a tun bɛ yen a n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa APDP maaw fɛ yen nin waati in na APDP jɛkulu min don ale sigilen don maaw bugunnatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili ma i tɔgɔla kunnafoni bɛɛ lajɛlen fo ka taa se fɛn o fɛn e bolo bɛ se fɛn o fɛn ma Fala ye olu yɛrɛ ka lajɛ min bɛ yen sa n'o ye u ka session extraordinaire ye o baaraw daminɛna kununko ntɛnɛn u yɛrɛ jaba u ye taji sɔrɔ ka taa cogo di u y'a sɔrɔ ninnu fana n'an ti kelen o Fala ye hali ninnu bɛ se ka yɛlɛ katakatani kan ka taa o ko kununko baara Fala ye sɛbɛn 2,000 o de tun b'u bolo sɛbɛn 2,000 bɛ tali kɛ min na sa o ye maa minnu kan ka ɲɛfɔli kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sɛbɛn ninnu na sariyakisɛ min sigilen don sen kan n'o bɛ APDP yɛrɛ kofɔ kabini avril kalo san 2017 san avril kalo tile 10 n'o b'a jira sa maaw bugunnatigɛ sɛbɛnw kan ka labaara cogo min na bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye biométriw ye sa fo ka taa se baarakɛyɔrɔw ma u ka nin baara in tile 5 don a kɛkun ye min ye sa sɛbɛn minnu filɛ bolo n'o ye sɛbɛn 2,000 in ye k'a fɛsɛfɛsɛ k'a nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la maa maa bɛ baara kɛ sa n'o ye biométrie hukumu kɔnɔna na ye olu kan ka baara kɛ cogo di u ka hakɛw kan ka dan mun ma u kan ka mun ni min fɔ APDP ye u kan ka jɛ ka baara kɛ cogo min yaasa biométrie baara ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ Fala ye baara min na tali kɛ o la sɛbɛn minnu filɛ bolo n'u tilar'o la pewu u na jaabi di bɛɛ lajɛlen ma juma nata in bɛɛ lajɛlen ni ta ni bila dɔn a ko la Fala ye yaasa ka se ka AMAPU ale ka cakɛda min bɛ yen n'o ye u ka agence ye Fala ye AMAPU mɔgɔw ye fɛɛrɛ kɛnɛ sigi CICB la kununko baaraw daminɛna min ye ka ninkura fiyɛ AMAPU yɛrɛ ka bolofara in na sa n'o ye agence ye a baara ɲɛnɛmaboli hukumu kɔnɔna na sa kurumokali hukumu kɔnɔna na kununko an ka minisiri n'o ye Alihamdu Agi Iliyɛni ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ye min ye minisiri Mamu Dafe o fana tun bɛ kɛnɛ kan minisiri min bɛ yen sa n'o o bɛ kɛnɛyako kunna colonel major Asa Bajalo Ture ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Fala ye min ye kunnafonidila kɔrɔ minnu bɛ lesɔri la ka taa fara maa wɛrɛw kan ale ni faso ka cakɛda kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen don in sigikun ye mun ye AMAPU yɛrɛ bɔlɔlɔ sira ka se k'o ta ten ka baara kɛ yaasa kunnafoni bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na dɔ bɛ se ka fara u ka baaraw kan cogo min na Fale mun donna kabini Alasani Sulemani Mayiga ale bilara AMAPU kunna o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra min ye don in yɛrɛ sigilen sa kun ye min ye premier ministre ka ye kɛnɛ kan nka ale y'i wasa don ministre 3 la yaasa ka se ka baara in kɛ bi AMAPU bɛna taa cogo di yaasa ka kunnafoni sanumanw di ko in kɛ kun ye o ye
baro sugu bɛna na k'a la hakili jagabɔ bɛna na k'a la don fana talen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa minnu bɛ yen n'olu ye kunnafoni baaraw kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ kosɛbɛ n'olu bɛ fɛɛrɛ ɲɛnamaw dɔn ka se ka ko sigi sen kan maa ma falen olu bɛɛ lajɛlen welelen no minisiri Mamu Dafe ale amapu fo kosɛbɛ a ka nin waleya in na n'o ye dayɛlɛli ye ka se ka baaraw kɛ ka u dayɛlɛ diɲɛ ye kunnafonidi ɲumanw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye Asa Bajalo ye a ko nin kɛnɛ in ɲɛna kosɛbɛ sabula a b'a to bi na min ye amapu ye a jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn cogo min an yɛrɛ ka minisiri sa Alhamdu Agi Iliyan a ko nin kɔni ye tare ye sabula min ye amapu ye ale mɛnna ten koyi falen ni yɛlɛma waati sera o la sa gouvernement kɔni se fɛn fɛn ye o na kɛ amapu ye degun minnu bɛ olu bɛ se ka bɔ cogo min ani ka baara kɛcogo ɲuman kɛ ka u yɛrɛ kɔnna ka ban ka baara ɲɛbila baaraw kɛ o kɔfɛ sa min ye Alasani Sulemani Mayiga ye ni ale amapu directeur Fala ye a yala n'u ye ka amapu jakɔrɔw yir'u la amapu ye baara minnu kɛ kɔrɔlen olu de bɛ lesɔri bɔ lesɔri olu de bɛ lesɔri bɔ n'o ye faso ka kunnafonidi gafe ye donc u y'u ka baara kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen yira u bɛ baaraba minnu kɛ hali Coupe d'Afrique nata in u kan ka taa baara minnu kɛ yen ani biennale ninnu ni kɛnɛba minnu bɛ sigi ja fɔlɔ kɔrɔlen ninnu caman a y'olu yira minisiriw la baara minnu bɛ yen n'olu delila ka kɛ ka kɔn bi ɲɛ kabi Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya amapu sigili sen kan olu jaw bɛɛ lajɛlen bɛ CICB kɔnɔna na Fala n'i ma farati i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la yen koyi amapu an b'a fɔ u ɲɛna sa ko Ala ka baara in Ala k'a ɲɛ hali bi Fala ye min ye douane directeur ye n'o ye inspecteur général de douane Amadu Konate kabini ale kɔni ka retraite la taa kuma fɔra wa Fala ye bɔ kuma ɲɛ dɛ bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ minnu bɛ se ka don ɲɛgwanw kan olu wulila ka don olu kan minnu bɛ se ka don subaw ka gingiw maa minnu bɛ yen n'olu fana ka fɛnw bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye silamɛ diinɛ maaw ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ka don tu kɔnɔ Fala ye inspecteur taatɔ don an k'an labɛn lala wele na ka an ma o hukumu kɔnɔna na sa dɔw y'o bɛɛ to yen ko ye Fala ye ka n'u ɲɛsin inspecteur yɛrɛ ma sa n'o ye Amadu Konate ye nkalon tɛ nkalon ye min ye kunnafoni jatigindan tɛ jatigindan ye don o don kajimina nkalon min ye minnu ye waleya minnu bɛ yen ka se ka kamalen k'a lanɔgɔ cogo min k'o kumaw bɔ k'olu da lɛfɛ ka don o don bɔlɔlɔ siraw olu b'o fili cogo min u b'o fili ten cogo la nin waati laban in na maa min yɛrɛ taatɔ don a ye baara minnu kɛ k'olu lanɔgɔ k'olu tiɲɛ ka nkalonjuguw ta ka da a la o baaraw de bɛ senna bi dɔw bolo Fala ye ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri ka faso kanu kɛ ka faso baara kɛ ka tila k'a ye k'a fɔ don o don maaw bɛ tɔgɔ juguya ta ka ɲɛsin ma tonsigilakaw ka den kelen a ko ale kɔni taatɔ Ala ma ale ye baara min kɛ bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ Fala ye wa ale b'a dɔn fana k'a fɔ douane a tɛ kɛ foyi ye ni douane yɛrɛ m'a bila yɔrɔ min o la sa nin waati laban in na Fala ye tajiko baara min bɛ sen na Amadu sen donna a la yɛlɛma o donna ko in na koyi falen kɛra a yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ ka taa ko bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ a kun na fɔ a kun dɔ in ka tila k'a fɔ a ka cɛdenw ye ɲɛmaw y'an bila baara min na a filɛ nin ye tuma min na Amadu b'o wuli ka jɔ n'o cɛsiri n'o dilekibɔla Fala ye dɔw nana kajimina nkalon ta ka d'a la ko a bɛ ka min kɛ ko o ye ka na ni sigɛrɛti ye dogodogonin sira fɛ dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni tajiko in ko a yɛrɛ tɛ o k'a nagakɔrɔ ko ye wa Fala ye kumaw ka ca nka bi na inspecteur ko nin bɛɛ lajɛlen n'i ye dɔ kɛ dɔ bɛ f'i ma Fala ye ale limaniyalen don min kan ale bɛ ka baara min kɛ douane mɔgɔw ye danaya min d'a kan jamana ɲɛmaaw ye danaya min d'a kan ale tɛna na foyi kɛ n'o tɛ wa fo ka taa se a ka baara bila don laban ma ale b'o cɛsiri kɛ ka timinandiya kɛ douane tɛ kɛ foyi ye ale ka jate la ni douanɛw m'a bila yɔrɔ min na wa a bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛmaa di min bɛ se ka douane tɛmɛ ka tɛmɛ ale ta kan pewu sabula maa si sago tɛ n bɔra yan ka dafiri ye Fala ye min ye inspecteur ye a ye nin fɔ kɔkan kibaruyaw la sa Côte d'Ivoirekaw maa 9,9 k'u y'u wasa don Alasani Dramani na dɛ 100 sara la maa minnu taara kala ta sa u y'a yira sa ko min ye maa 89 tɛ de k'olu ko Alasani o tɛ ka kɔ jaabi yɛrɛ bɔli ɲɛ Fala ye maaw yɛrɛ Alasani wele candidat tɔ yɛrɛ Alasani wele k'a yira k'a sera o Simon Bagbo Laurent Gbagbo musokɔrɔ Henriette Lagu Awu Dɔnmelo ka taa se Jean-Louis Billon ma ninnu bɛɛ lajɛlen Alasani wele ko ye ko n ka cɛ i ta i ka ko ye Alasani Dramani Ouattara nin bɛna k'a sigiko 4nan ye Côte d'Ivoire jamanakuntigiya la fanga a bɛ se ka baara kɛ cogo min na Fala ye an ka dugawu kɛ min ye Côte d'Ivoire ye a ka basigi a ka lafiya an ka hɛrɛ b'o la kosɛbɛ sabula an ka ko caman dulonnen don Côte d'Ivoire la o fana ka ko caman dulonnen don an na an tɛ taa ɲɔgɔn kɔ sigiɲɔgɔnya la
min ye kalata ye a kɛra basigi ni lafiya min kɔnɔna na ala k'a tɔ bɛ sinsin ten fanga waradabaw olu fana kɛlen don ka wulikajɔ minnu boloda fɔ ka bɛn ka kɛ a la u kana tasuma foyi da don Côte d'Ivoire tuguni a kɔlɔlɔ fɔlɔ o ye anw ni Burkina ta ye dɛ. Cameroun Paul Biya fana ye se sɔrɔ ye fala ye nka ale ta y'a ta ko segin n'a ye ka kɛ jamanakuntigi ye 100 sara la sa ko jaabi minnu bɔra kunu 37 buruburu 66 Paul Biya a y'o de sɔrɔ conseil constitutionnel ale ka jaabi la. République démocratique du Congo maaw fɛ yen fala ye tasuma dɔ wulila maa 14 o de fatura o senfɛ tasuma in ye du 10 ɲɔgɔnna a y'o de jeni min ye tiɲɛni kɔni barika bonyana kosɛbɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu dulonnen tora u ma se ka bɔ min ye kongokaw ye o kɔni sanga sigi u ka jamana fan bɛɛ yaasa maaw ɲinini u bɛ se ka to sen na cogo min na Ukraine ka kɛlɛkɛko in na n'o ye guerre ko in ye fala ye Ukraine jamanakuntigi n'o ye Volodymyr Zelensky ye a ko ko ale sigilen don ka min kɔnɔ nanzara jamanaw bolo n'o ye européenw ye don nataw la u ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ kɛlɛ in ale ni Russie cɛ o ka ban ten sa yaasa bɛnkan ka sɔrɔ a yɛrɛ kɔni nin fɔ Américains ka kunnafonidi gafew ye min ye États-Unis ye ale kun ko sa ko anw visa ko la o f'anw ka wari sara fala ye nka ko Mali tɔgɔ samana ka b'o la o baara min filɛ nin ye sa ko maa caman y'a kibaruyaw di min ye Américains ye u kɔni ka nin ko in a kuma kun cayara kosɛbɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira anw ma fala ye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka jamana in basigi ala ka jamana kolo suma sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma min ye Umaru la ye Suguba la k'an b'a fo Suguba kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'u fo Jankuba n'o ye Bako ye a n'a ka baarakɛlaw n'a ka degedenw n'a ka min ye cidenw ye k'an b'u bɛɛ lajɛlen fana fo Suguba kɔnɔna na Suguba cɛ n'a muso fala ye k'an b'u fo cɛsiri ni timinandiya la ka maliden bɛɛ fo min ye an terimuso ye a n'an tɛnɛmuso n'o ye Jaba Siribe an b'a fɔ ale bɛ Salakaw ka sigi la ka monsieur le maire fo n'o ye Siriman Bacili ye fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla nin waati na k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na ta k'o jɔya a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45